Banjugu yemi. Banjugu kumbe bunu salon na sa. Ngaka Banjugu labo. Nyo de fiye sanko Banjugu kumbia sa. Kika Banjugu labo. Mbalma ke. Ala bomi. Banjugu labo. Ap mi yoro Ni Banjugu mo bo me ko se Banjugu labi. Kala bomi. Alabo. Mbalma ke. Kika Banjugu labo. Ayi de Banjugu kumbe bunu salon na. Abe mi. Ne ma don. Bon na be mi bo kai. E da bola. Ne ka juru abe sarabi, ne ka juru Banjugu na bi be ko da ka kabala ka. Na manga juru sara be ko sara ka ba wula me mi yunga yen. Mbalma ke e ka sabali sa. Non, Banjugu hakila ko yayi lagine yayi molle yayi lagine de. Karatu ko chambe ke lagine o te ke ambo fayna. Sabali sa. Na manga wori sara me ko da Banjugu ka. Fari ben sura. Mbalma ke yani lagine be fakile. Abete kele ko karatu ko chambe abu ke lagine o te ke molle. Banjugu labo be. Banjugu ti abali kumbe mu salon na. Banjugu labo. Banjugu labo ko ngono ya. O do am fuko Banjugu general dulu ko Banjugu lado ko ngono. O kele ni ngonte. Banjugu so kubema. Aya mo kele. Banjugu ni karatu mo ko Banjugu so kubema. Banjugu ay Banjugu labo ben. Ka Banjugu labo mi Allah balma ke Banjugu kon tena do bali ko. Abiso Banjugu ay sa konte so. Banjugu karatu Banjugu la bela. Banjugu bana aka ko freke bala neta na mane ka wadi ko da Banjugu ka bela. Mbalma ke ite sabali ka Banjugu ko kama. Fitar roa. Wallahi ndaro do abon biya sisa sa wala hal na fajiri biya ben sura. Allah. Fari ben sura ate cheminga jurta abe danima. Banjugu ya fa koy. Banjugu bana ka kula ko Banjugu karanyo ko kartu mo dugu be fama ka kula. Mene kan juru madore kon foni ni masra be ko da Banjugu ka. Mbalma ke Banjugu to ala ye ka to. Banjugu ko jamanga ya Banjugu to ala ni ze ate to ala de. Me ko da Banjugu kai ze na bora na. Banjugu ya fa tuguni koy. Allah. Ni kele. Amalo la tuguni koy. Allah. Me ko da Banjugu. Ande bura tuguni koy. Allah na kira. Banjugu bina sura ngul. Banjugu bina sura mbabu Banjugu yana bi. Banjugu ate mi ga jurta da be ka tai. Mbalma ke ne ye deli ni e ma soneta ma ne bitanga to deli tan na ko Banjugu benan sura ne Allah kra fairi abinan sura Allah kra fairi Banjugu benan sura Banjugu te ba fargi nyamina Banjugu ko abinan sura nsi Banjugu te minga juruta da me gene tay be ko ira Banjugu la zi cebe ngo worbe takato te tay de ni na mani wor bombe ko sir Banjugu la faka sa sifra Banjugu ben sara jene ngori nguna ben sara apen sara fasi ni Banjugu man sara Banjugu ben sara ni nye Banjugu nye ne ka wor mam tan ko ade ni samana Banjugu ko kunu ka kumbe kolon bi yiri sanfɛ Banjugu jigiya kana sugira mare Banjugu boke kana da sugira mare Banjugu boke hali nugu boka da Banjugu binti toy Banjugu jigi Banjugu ne ma jigi ni sama de Allah kana sama abe jigi ka be ban balma ke ka sabali Banjugu jigi abe jigi Banjugu jigi jigi na ce te su Banjugu jigi sa balma ke sabali sa ya mara suna ke balma ke sabali sa ni de sa balma ke na samra do Banjugu ya fa koy ta nyege na ko no do ni ko do e be ko na ko nyoka be be ko ha sele ka fle do e be ko na Banjugu atela ko se be ku bota mbaro ni manjo de la ila be ku bota ka Banjugu me be sura funi sire de Banjugu yisu ne kega me be bo be sura Banjugu atela ka bo be sura Banjugu me ko sire la be ma ko mi nyoy Rokia Banjugu atela ka bo ni rokia wole atela ka bo Banjugu ne ka wor bi dandike bi ube ma bu ila bi kono kono Banjugu ali nugu bo Rokia Banjugu atele ka bo kia jorotea orkia kumatea Banjugu ngika bo ni Banjugu mo bo mbalma ke ka kumatea ay ka sabali ka ala la jesa ani jo adala fo nyenga dala sabali sa abe bo ni ka sabali sa ne de Banjugu bo ala nya ala na kila sallam la bagari ay
sabalisa mbalmake sabalisa ijelila sa Allah ni ka tombolo Allah banjugu sara koy ay na de koy o mun de do e te mo la mewa e be ne do mi kartu mo de do iba tombolo di ye mun de ye mun ke tuguni ala wori banjugu ha interke ibulu dai disu sabali bo ngawori awai ka sabali bana bla ari mo te dutiki malota ngawori sabali waran be ba mo ani minga kawri ni kwa kira tuguni ngawori ngawata ni ba ngawata ni ta kata close place sa ndai nyina ni nana ba du sa be sa ha na manga wordi ta to koy ay ka sabali bana sabali abedi masai ka wari be jiga ay sure kenga nga kono le borila abi kunu sulo ne kono borila nyana ato mankene ke karimu mankene yire ya kala mankene kono e dibina mon frère e ka sabali mi deli ala ni ala kira kam ya fam na ko nga islamiyya islamiyya josen folo abe mo ha juru sara koy misri la taga inte koy dongo do be ne kan ngana mun teseli ntesu ndeta misri la abe kolon san fe ta madianya kala ni kila ya madianya aka madia to di ye mo la war tala ko ka madia bon ni kamate dito ne bandu mon frère e ka sabali babu don fo ya be ko wardi domina mindo sis moy ha moy war ni ko tewa bandu ye ka to ibini ka war ni ne re borom tala ne de nkandi ichi bo gelen ntenen na to ya famu ibini ka war so dafalen so am ñoo ngumbe am ko war merci carrément la li sala mbado hal ne islamé ko ni xoro ay ne islamé di inshallah ne islamé ay hirla yela ni fengal o beto ya famu mo ga juru sala do ala li sala aw ko de tesilla de ngana mo ko de ta mesilla nuno be kle kan ko fodi ko ni bobo la sa sadi nunu be ne ko chama de glace la wallahi be ba do ye horo ni ye ko shite nunu ya no yan sutura ala ibran sutura ala may sutura wallahi ala may denen la kanda ka kare je emi yere laje itaun laje sa banjugo e ma do am malo la sigidala ni kuma to tente moy kanana sigi kun foite am ya no ku ye kan sutura ele binjira ka nya bela so ila gine de ni na unche angata na untora ansara ante se ka ta sugula ble ante na se ka bo blondala e de unte ta e kwala ble ko makam maji sina moy kanana ile fana mu arama de su be bora kalama e ma jama'i ko gola de ma bakel ni kebe duru de ko gola ne taranga gabu dala ya antoro wallahi akwa ala na kira jon fana nga dogo chile to ta yansa mo se ka foi ye dengele bla ni tin kono ya kibe na ko kana anyiri ka sora no na ni dunya fo ida be fara ha ne be nga dogo che to mi na ne ba don ne be toro min ke kanga dogo inche kana na ne ba don wallahi ni ala na kira che mo ko toro la ni tin kono e ni ko e itse ka foi bla ki ba sora no na ha ni re here imani ka femo fembla ita sora no na mfle nga dogo min bla do fana na no tatuni ni ki ba kuma fo ki da ka fara nasra ka dogo chile to min biya area ta wurakia kana kala blanto lena nte logo ko kala ma nte to bilika logo la kana kala blanto lena mbora dugo kono sa me mun fi ga logo ne be to bilika logo la nasra aya kera wasoi ne ko be to bilika dogo la nga ko kelen ko ni mbo fie zonde ni mana ke kanga dogota ya zonde nasra zonde mana ne ka dogota yanke wallahi ni atiki tiketa dongodo atiki bina do ne be toro ni nyani minke kada dogo nu yi ano wurakia ye da ne zonde atene ni chew ne banjugu nana ke ne che mi ye banjugu ne banjugu nana ini banjugu de ba bo ne ko zonde de to fo ye ne to fo e to de nasra ere nyumana i che to de banjugu mafo nasra mafo banjugu nyemo to fo ye mo to fo ye ko de ko zonde mi nyana e so e de zonde ya jo en de me dugo ne donc ni ya ye ko zonde na ti la se ke ne e mbe waso la ke de to bi ke dogola mo ne ga la be ne ga se de ke ne wallahi nye bila ye ko e fo ba nye bila ngane ma nye ko ita infe ya famu atene ne che sabe ne banjugu de ne ala sana ma ne banjugu nana e ka ga ni mi we nana iba fa e ka kan do buteli ko na karta tundala e ma mewa ko ni muso nyani na de be de nyana man wolo anteni ante sidila wa wallahi chenyinga ni te ko kalama ni e tuna e ko
ko la i cɛ ɲininka a bɛ bɔ laginɛ don min a nana cogo min a b'a f'i ye n'i y'a ye a kɛra fɛn ye bi ala ni ne urukɛ de sababu kurusi kelen doki kelen a n'o de bɔra laginɛ